Chers téléspectateurs de Mali Kunafoni, j'espère que ça va. Donc, en Willan de Nicolas Tourni, il y aura un micro-trottoir. Aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi jamana in ka gɛlɛn. Donc an bɛna mɔgɔw yɛrɛ ɲininka nin wagati in na haminako min b'u la u bɛna o fɔ an ye. Donc o la an b'a fɔ dɔrɔn aw k'an suit tantôt. Ne balimakɛ ça va bien? Oui, ça va madame, ça va? Kan jumɛn de b'i da? Ouais, bon, an b'a la tanu, an b'a la fo, an ka kɛnɛ ni na. D'accord, i tɔgɔ ni jamu? Bon, ne tɔgɔ Cheikh Tidiane Sumunu, n bɛ baara kɛ Bamakɔkura Kɔmɔgɛliden kɛrɛfɛla la quoi, région ka Kaburudo kɛrɛfɛ, ne ye baara kɛ. N ka baara ye samara baara ye ani centre ni bɛ ni fɛnw. D'accord. Ne ko nin wagati in yɛrɛ la ne kɔrɔkɛ haminako jumɛn yɛrɛ de bɛ e yɛrɛ la? Bon, ne bɛ Ala fo ka barikada, haminako min bɛ ne la a ka ca mais min yɛrɛ précisément min yɛrɛ bɛ n na kosɛbɛ, n bɛ fɛ ka bɔ siradala baara la. Ala ka butigi nɔgɔya n ye, n bɛ se ka butigi sɔrɔ cogo min na ka baara k'o kɔnɔ ka siradala baara dabila quoi. O ye n ka hamina fɔlɔ-fɔlɔ ye. Filanan fɛnɛ n bɛ dɛmɛ fɛnɛ ɲini diɲɛ mɔgɔ sɛbɛw ni diɲɛ silamɛw fɛ n'u bɛ se ka n dɛmɛ n ka se ka n tɔgɔla atelier sɔrɔ n ka se ka mansin ni samara dilanyɔrɔ daminɛ n bɛ n ka baara dɔn donc o de ye haminako yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye quoi. D'accord, kuma ɲɛna, merci. Ne balimakɛ ça va? Ça va, kan jumɛn? I tɔgɔ ni jamu? D'accord Fuseni, ni wagati in na haminako jumɛn yɛrɛ de bɛ e la? Bon, an kɔni haminako min an jeunes de quoi. Bon, an tilala école la, an tɛ baara la quoi. Bon, haminako ye baarako dɔrɔn de ye. Sinon an tɛ foyi, i ma yɛrɛ sigilen, an bɛ temi dɔrɔn de la yan nɔ. Donc haminako ye dɔrɔn baarako dɔrɔn quoi. Mais e ma baara foyi foyi sɔrɔ jamana in kɔnɔ? An ma baara foyi sɔrɔ wala, an bɛ ka ɲini an sen an bolo, an ma foyi sɔrɔ. Dɔw ma diya e de wa walima ko bɛ cogo di chef? Non, ne b'a ne sugo sɔrɔ b'a kɛ, mais baara de tɛ yen. Ah d'accord, merci. Ne balimakɛ anu la? Ça va? I tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Amadu Jamu Sogoba. D'accord, an bɛ don min na i ko bi ni wagati in yɛrɛ la précisément haminako jumɛn de bɛ e la? Bon, haminako min bɛ ne kan o ye nafoloko de ye. Nafoloko wariko de bɛ na. An cogo di tantôt i tɛ baara la? N bɛ baara la kɛ. N bɛ baara la mais wariko bɛ na. D'accord, a faamuyara, merci. Ne b'a n'u la? Se yɛrɛ tilenna somɔgɔw bɛ di somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Asetu Bagayogo, madame Bagayogo Asetu Bagayogo. D'accord, ne ba an bɛ fɛ ka dɔn ni wagati in na haminako jumɛn yɛrɛ de bɛ e la? Ha, n bɛ Ala fo k'a barikada fɔlɔ. Yani n ka kuma daminɛ, n b'a fɔ ka awuzubilayi mina setɔni razim, awuzubilayi mina setɔni razim. Bisimilayi rahmani rahim. Mɔgɔ haminako tɛ ban ne ba. Hali ni yɛrɛ lafiyara, ni denmisɛnninw ma lafiya i ma lafiya. O tɛ haminako ka ca. Awɔ, an bɛ Ala deli fɔlɔ Ala ka jamana ɲɛmajɔ fɔlɔ. Jamana chauffelen don Ala ka jamana ɲɛmajɔ. Ni jamana ɲɛmajɔra, an ka denmisɛnninw u ka kalan kɛ ka ɲa, o ka d'an ye. Ani farikolow fɛnɛ sɛgɛnnen, hadamadenw sɛgɛnnen don. Sɛgɛn bɛ dugu kɔnɔ kojugu. I y'a faamu, yɔrɔ si tɛ ka marché sisan. I y'a faamu, kalan kɔni taara an bɛ Ala deli, kalan ka taa ɲɛ. N'o bɔra yen, u ka fɛnw nɔgɔya. Siman ka gɛlɛ, tulu ka gɛlɛ, fɛn bɛɛ ka gɛlɛ. I y'a faamu, u ka dugu nɔgɔya, o de ka d'an ye. N'o kɔni kɛra, o bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Surtout anw musolakaw. Anw musolakaw ka fɛnw ninnu, nasɔngɔ min bɛ di, o b'a cogo la, o tɛ changer. Ah, n'o changera, o bɛ diya anw kɔni fɛnɛ ye dɛ, i y'a faamu? Ko awɔ, dugu ka gɛlɛ. Merci beaucoup madame. Anu la ne fa? A b'a n'u la. Tɔɔrɔ si tɛ. An bɛ fɛ ka dɔn ni wagati in na haminako jumɛn de bɛ e la? Bon, alhamdulilayi, haminako min bɛ ne na bi, jamana ka ɲɛta, o hami de bɛ ne la bi. Bon, an yɛrɛ ka ɲɛta, o hami b'an na. Jamana ka basigi, o hami b'an na. Ne mankan in sera ka ban jamana in kɔnɔ, vraiment an bɛ lafiya. Parce que o y'an haminako belebele fɔlɔ-fɔlɔ ye. O de ka di anw ye sisan, an bɛ yɔrɔ min na bi. Jamana in ka sabati, jamana in ka taa ɲɛ, o y'an ka hamina belebele ye fɔlɔ. Denmisɛnninw ka kalanko, o y'an ka hamina belebele. U ka kɛnɛya, o y'an ka hamina belebele. Jamana ɲɛmɔgɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Mankan in ka ban jamana kɔnɔ, an ka lafiya, hɛrɛ ka nati jamana kɔnɔ, jamanaden bɛɛ bɛ lafiya. O hami ye hami belebele an ɲa fɔlɔ. An b'o de ɲini o ka Ala k'o sabati jamana in kɔnɔ. Voilà. Amina yarabi, Ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen. Voilà, merci.
patron nous là Aman la, ne ba. ça va bien Oui, ça va. i tɔgɔ ni jamu Ne tɔgɔ Burama Jara. d'accord ni wagati na yɛrɛ hamina ko jumɛn de bɛ e yɛrɛ la Ne ba, amina ko kelen tɛ ne la dɛ, mais ne bɛ ballon de tan quoi. Bon, ni ala ko cɛ ni se ka kɛ ballon tan ye, o ka di n ye quoi. mais mun bɛ k'e bali ka kɛ balontan dɛ Bon, komi e yɛrɛ b'a dɔn Mali championnat ni fɛnw jɔlen don quoi. Bon, olu bɛɛ b'a la quoi. Ani coronavirus ko ni fɛn ninnu, olu bɛɛ de bɛ ka to quoi, an ka kow bɛ ka sumaya quoi. Mais sinon ni kɛra ballon tan kɔni a ka di n ye, ala ko cɛ. d'accord kuma faamuyara merci beaucoup ne fa n'u la N cɛ somɔgɔw don. tɔɔrɔ sɛ i tɔgɔ ni jamu Ko Ablaye Diallo, je suis partant volontaire. d'accord ni wagati in na hamina ko jumɛn de bɛ e la Bon, vraiment hamina ko minɛ na, bɛɛ b'a dɔn ko sisan ko jamana na tɔɔrɔ bɛ jamana na. Kɔngɔ bɛ bɛɛ la, minɔgɔ bɛ bɛɛ la, bɛɛ sɛgɛnnen don. I y'a faamu. Bon, n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka bi, fɛn tɛ mɔgɔ si bolo bi. Bɛɛ tɔɔrɔlen don. Bɛɛ bɛ kɔngɔ na ni minɔgɔ. I y'a faamu. Foyi tɛ mɔgɔ si bolo. Hali sarawari n'i y'a ta a tɛ mɔgɔ ɲɛ ye. Bon, donc n'a fɔra ko adamaden dɔw bɛ yen, dɔw bɛ yen hali banabaatɔ dɔw bɛ yen se t'u ye. I y'a faamu. Mais faamaw k'a lajɛ, u ka hinɛ fantanw na, ka se ka hɛrɛ dɔ k'u ye. N'i y'a ye an bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kɔnɔ, u tɛ hɛrɛ kɛ fantan minnu ye, o de kɛlen k'u sɛgɛn. Donc o de bɛ kɛ jamana in sɛgɛn, o de bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ. I y'a faamu. Donc n'u sera ka hɛrɛ kɛ jamanadenw ye, ka malo ɲini ka d'u ma, ka wariw ɲini ka d'u ma, o bɛ dɔ bɔ tɔɔrɔ la. Bɛɛ de bɛ tɔɔrɔ la, bɛɛ sɛgɛnnen don, fɛn tɛ mɔgɔw kun. N'i y'a ye adamadenw bɛ kumaba fɔ la, foyi tɛ ko ye. Ni maliyɛn fara, a tɛ kɛlɛ kɛ. Mais ni maliyɛn kɔngɔnna, non, o ye wulu fatɔ yɛrɛ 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 ye. Donc mɔgɔw tɔɔrɔlen don, mɔgɔw lajabalen don, fɛn tɛ mɔgɔw kun. Gouvernement k'a lajɛ ka mɔgɔw dɛmɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min. N'o tɛ o ko de ye mɔgɔw kan bi. d'accord kuma ɲɛna merci ayiwa an layɛlibagaw an tun bɛ micro trottoir la nin y'a kɔnɔgɔlen donc o la an b'a fɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ